Trècheville commune kɔnɔ Abidjan farafina senatolantan kan kɛra mɔgɔw taabolo ye. Jamana 24 minnu bɛ ɲɔgɔn kunbɛ tolantanw kɛ u ka drapeau dulonnen bɛ bɛdaw la butikiw ani kɔgɔw la fan bɛɛ. Trècheville kin kɔnɔ kabilaw caman bɛ yan jango senegalinkaw wa o ye sigi diya senegalinkaw ni Côte d'Ivoirekaw ni ɲɔgɔn cɛ. Abdoulaye Mbow ye Sénégali jamanaden dɔ ye Trècheville yan. C'est un quartier très ouvert et très doux. Wa ne lamɔna yan n bɛ yan ɲinaya san 30 ye walasa ne bɛ Trècheville dɔn ni mɔgɔ min tɛ se ka sigi Trècheville o tɛ se ka sigi yɔrɔ wɛrɛ la bawo kabila caman bɛ balo ɲɔgɔn kan yan hɛrɛ ni bɛn kɔnɔ waati o waati n'i bɛ lafiya a bɛ k'i bolo de i b'i ka so. Frank Andingra ye fininkalalikɛla ye Trècheville a ka atelier bɛ Sénégalinka dɔ ta kɛrɛfɛ bi sɔgɔma u jɛra ka Sénégal ni Côte d'Ivoire ka drapeau bila u ka baarakɛyɔrɔw la i n'a fɔ Ivoirekaw caman Frank Andingra fana ma dan sɔrɔ cɛbugɛn dumuni in na n'o dira ma Sénégalinka dɔ fɛ n'a bɛ fara fɛn minnu bɛ bɛn sinsin kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ yan Sénégalinkaw sababu la an ye cɛbu dumuni dɔn wa an bɛ cɛbu dun o ye an balimaw ye fana wala an b'u kokɔrɔma dɔn. Sénégalinkaw caman yan i n'a fɔ Kadimu Camu u hakili bɛ Sénégal 92 la Ivoirekaw y'o jɔnjɔn ta ale fɛ nin ka ni siɲɛ 34 in n ka jɔnjɔn kan ka ta Sénégal de fɛ. Sénégal 92 bɛ ne hakili jigi fɛn caman na Côte d'Ivoire ye Sénégal 92 jɔnjɔn ta bi Côte d'Ivoire fana ye farafina kan labɛn wa Sénégal min ye farafina ŋana ye an bɛna jɔnjɔn ta ka segin n'a ye Sénégali k'a kɛ taajuru sira ye Côte d'Ivoire la. Rokiya Mbengue ye feerelikɛla ye Trècheville suguba la ye Côte d'Ivoire kanu wa a tɛ se ka sigi yɔrɔ wɛrɛ la ni Trècheville tɛ a ko fana Trècheville bɛ komi Dakar kin min tɔgɔ Medina. Ne ye Côte d'Ivoire jamana kanu bawo n'i bɛ jamana min na kabini i ka dɔgɔ i denw bɛ wolola yan ka lamɔ yan o y'i ka jamana de ye ni Sénégal ye se sɔrɔ n ka jamana dɔn ni Côte d'Ivoire fana ye se sɔrɔ n ka jamana dɔn. Sigiɲɔgɔnya kosɔn Sénégali cɛw ni Côte d'Ivoire musow caman furula ɲɔgɔn ma Trècheville commune kɔnɔ. Marie Dominique Mbaye fa ye Sénégalinka ye a bamuso ye Côte d'Ivoireka ye o kama ko Sénégalinkaw ni Côte d'Ivoirekaw ka seko ni dɔnko kɛra kelenw ye ale bolo wa a ye nafa sɔrɔ u la. Nisɔndiyalen don laada fila ninnu bɛɛ la nisɔndiya ni lafiya min bɛ Côte d'Ivoire o ka di Sénégalinkaw ye fana wala an kelen ka kɛ kabila kelen ye ne bɛ nisɔndiya o la tuma bɛɛ wa tiɲɛ na o y'a to Ivoire ni Sénégal kabilaw nafa ka bɔ. K'i min tɔgɔ Seyni Gueye Trècheville commune kɔnɔ n'a tɔgɔ dara Elhaji Seyni Gueye Diagne la n'a ye Sénégali jamanaden fɔlɔ ye min sigira Trècheville san 1906 la 1906. O k'i in kɔnɔ Sénégali jamanadenw y'a jira ko ni Sénégali ye farafina kan siɲɛ 34 in jɔnjɔn ta k'u bɛna ɲɛnajɛba kɛ ka cɛbu tobi o don ka kabilaw bɛ wele ka na cɛbu dun ɲɔgɔn fɛ. Ni laseli labɛnna Ale Amosi de fɛ VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Abidjan.